بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين بمن أندري كرو ربنا فلا مبفوي بسم الله فرباي سيدا كنو تمنا كنا في تمنا بيسرا أم بركة الله أكراتي أما فنك توما ممكن مدوتر أم بكون بين وشة donc anga barka da Allah anga alafu ka ala tandu namu sabula ni ayo nema ke anye abla yemi fo odo alafu kodo ala tandu kodo ala barka da kodo namu bamanande makroba do kono ma ko miri bali bi songa tashi bali baneni oche mɔgɔ min ti taasi a bɛna fɔ a ti ko makoto a ti ko kɔrɔdɔw jate minɛ naamu min ka di a ye a b'o kɛ naamu n'i ti miiri fana i ti a ɲini ka kow ɲɛdɔn ka ɲɛ a bila ye i ti ko sɛgɛsɛgɛ naamu ni e ye maa min ti ko kɔrɔdɔ jate minɛ n'i ye o masa neni abla na n'i ye mun ɲini o t'i ka sɔrɔlen naamu ubɛn de o do mɔgɔ adamadenya kɔnɔna na mɔgɔ man ka fɛn bɛɛ kɛ min ka di ye yɛrɛ sago kɛ abla kuma in b'o de ɲɛfɔ naamu kuma man ka fɛn bɛɛ kɛ ko min ka di ye ko min b'i kun minɛ wala cogo min ka di ye waati min ka di ye adamadenya t'o fɛn ya bila ye ko jate kan ka minɛ de ye k'a sɛgɛsɛgɛ min ka ɲi a bila k'o kɛ kuma ye m'o de ɲɛfɔ ne ka faamu la ko maa ti kɛ dugutigi ye ni ti dugu laada ni dugutigi cogo dɔn o ye tiɲɛ e mun na dugu laada ni dugu sigi cogo a bɛ ko ɲɛdɔn de ko fɔ a bila ye ne ka faamu la Allahu akbar a bɛ ko dɔnni de ko fɔ naamu n'i bɛ ko min dɔn i kan ka kɛ o ɲɛmɔgɔ ye nka n'i ti ko min dɔn n'i kɛra o ɲɛmɔgɔ ye a bila kuma dɔ a kuma ka ca ayiwa ne fɛ radio Kileru la misali cakɛdaw bi yan o tɛ tiɲɛ zana bɛ minɛnw dilan ne minɛn min tiɲɛna a t'a fɔ maintenance ye e bɛ se k'o kɛ wa ayiwa tɛ n ka baara ye a bɛ ten de e tɛ se k'o kɛ ne tɛ se k'o kɛ nka an fana bɛ min na zana bɛ se k'o kɛ wa bon a bɛ se k'a dege kuma na quoi a bɛ se parce que ko a bɛ se parce que ne mɔkɛ ko ne ma ko machine baara ma wolo machine baara ma wolo nka kuma jugu tɛ dɛ awɔ a fɔ mɔgɔ ye k'a kɛ to kuma jugu tɛ nka n'i y'a jateminɛ sisan ni fɔra ko bɛɛ ka baara dɔ kɛ sisan bɛɛ ka bila baara dɔ ɲɛmɔgɔya la sisan hakili la zana bɛ jɔyɔrɔ min na e tɛ se k'o kɛ ne tɛ se k'o kɛ voilà baara n'a dɔnbaga don o si tiɲɛ o ye tiɲɛ ye ne fana bɛ jɔyɔrɔ min na zana tɛ se k'o kɛ a tɛ se k'o kɛ ko bɛ ten de a bila ye ko bɛ ten wayi min bɛ se min na i k'o bila o la o kan ka bila o la de a faamu na nka n'i tɛ se ko min na a bila i tɛ se ka bila o mais n'i tɛ se ko min na i b'i dege i bɛ se k'i dege voilà a bɛ n'a fɔ sisan ne e yɛrɛ ma deli k'a fɔ yan nɔ don dɔ la ko maa min mɛnna dugu kɔnɔ o bɛ sigi da don dugukolo la wa a siga t'o la o ye kalan de b'a bila ye parce que cɛkɔrɔba de y'a fɔ an ka cɛkɔrɔba ala k'i hinɛ la bi a bila haraba ko na mun b'a fɔ dugutigi ye i fa wolola ɲɛ na ko o bɛ se ka dugu ko fɔ o bɛ sigi da don dugukolo la dɛ a ma mɛn wa k'a fɔ dugutigi yɛrɛ i fa wolola ɲɛ na o kɔni o mɛnna dugu kɔnɔ dɛ o bɛ dugu dɔn dɛ ayiwa siga t'o la o ye kalan de ye o ye kalan ye nka yala a na waati dugu kɔnɔ a bɛ se k'a fɔ k'a b'o dɔn a tɛ se k'o fɔ o de kalan ye i ye mun fɔ ko maa ni baara t'i wolo mɔgɔ bɛ a ye mɔgɔ de fɔ ko machine baara t'i wolo ko n tɛ se nin baara la ko e ban de awɔ bɔn kuma dɔ n'i m'a lajɛ fɔlɔ n'i y'a lajɛ n'i dɛsɛra de a b'a fɔ ko ko karisa ye nin baara in daminɛ voilà mais k'a fɔ dɔn tɛ se e m'a daminɛ o ye ban ye o ye ban de awɔ e kan k'a sɛgɛsɛgɛ fɔlɔ voilà a ko bɛ ten bisimila bi ye juin kalo tile 3 ye san 2022 don fasiribaw kɔni ye sɛbɛnni kɛ fasiri gafew kɔnɔ juma don an bɛna lajɛ fɛrɛ tɛ fɔlɔ kumabɔ dɔw ka se ka olu fɔ mɔgɔw ye faamuyali ka se ka sɔrɔ ko dɔw la bila gafe mun tɔgɔ ye républicain ale ye mun sɛbɛn a y'a jira k'a fɔ ko kiiribulon min bɛ wele ko cour d'appel awɔ o y'a ɲini ni kiiri tigɛra n'i ma sɔn i bɛ wele kɛ o de ye cour d'appel ye
o de anyini ka foko RPM konna na nyama ko gele mi be no o ko wasa ka furo soro gele na ku ka tonzi kura ke mi me wele ko congrès o ko laben ko sigi singa donc parti beblaji famule balibe yerde bo opposition gele na RPM do na gono Allah akbar ni ko kuma ka cha donc ni parti tigi sara dron kele wili agland akara fatien kele ande la ga fo do no la tondo majamu to tenga ibaye ka fo ko adema kono ni nyono kagale akagale parce que ma chita adema kono mi ska ko nday ton akila ton nyono mancha mali kono amacha okay ni tongo kero tabulu hakila ubusanga busa nga ton mana sigi mo kelen kunle nakama kuma do no tigi do akuma biche sama sama lije o de bi yerde ni yerde blesa wala uluka gele yawo de hakilla bi hanga to kala uka ton sigi chugo jatimna ablay tabarakallah anyi ajirala ka fo se fo wore million ke woro ku dira kuna fundi ko kuna fundi suma jamana mara bo fe nam o ko banyugo dante nyefol do ke akuka adira wa madi aywa tali nya fa na sama d'accord comme il faut afora wala ko mani ga dire wa madi parce que la bocho ko mamba benem banyugo David do nyefe na siruma aywa tabarakallah ina family ga ko la kusube inshallah fasulu barakalo ka talimi kada nyina ko mamu kanjate be no menu ka kimali sebe no diplôme yo ko lu kumanyi wa kuna funi ko na lasi sharati la mo ma lay o de fanta ko ne la ka jate fana na ni ko inke wati manyade am ki ko ni fora ko konguru sege lu ke wati o mo don fo konguru kele ko ku ba oui parce que ay avec o ne nyini gelgo ko ni konkubri ke comme dossier ka sa utala je mi mo mum passera comme bo hakelo wuta o de nyini sege o de foré mais o jotala ayo o de ngani kara ne kala law kanga be sege depuis adam ne o kanga sege mais lu comme bara uta sege ni mo mum ko gagnena e tare bi sege voilà o ne ko ka jugodi anto do de o de kan wona nga ka jugo manya nouvelle horizon M5 fi ko na blay ko gare ko tinango ni o nyongo ko tom me wule ko an ko mali dron madame Sika ya to so nyama e ko olu wele sama ka bo a nyamuga so me wule ko comité stratégique kono an ka shara suma shara ko nyina bo so bala no cour suprême awo ya dain ko cheikh Mohamed Chérif Koné ale ni procureur général ku ye ñoñi folo munke min boro kula nouvelle horizon ko kemeka u nedu don ñonti a ablandan nam o ko fe sa ministre ko ne asimentia ka foko mamunu ga kimel sebo manye ni sebe la ki ko kunte o ko akobna di sharat kala mo mawlu ka sege afo ko nu ga lebu aywa parce que ni be wado yita fantanto ke de famolu boke be wado yita soro chugo bi sike tola o ko no yore lebu on se fandante diplôme kundan soro chugo do ayo de bo mo fle no nga jatemne nam mimbe talige kuna funu munum bi disisa ka jira mola ka foko kene be kan la kana go stratikela ko dire ka deno ikonye fakanyama Dr. Shugel ko kala maiga ka nyina fe ko aka ko bla umene ko no able ka nyevo na famu mimbe aywa magaigle anga fodro la jere bado kanga ke ablay mali ni mali la halaka ni Guinée Burkina ko de takelaw CEDEAO ni yuma de kanga la jere bakashini ko amesira minga ko nyakili bamunu be mali jamana kan kabi janvier kalo kli kono don temene ko lu bi songa wuli ablay ala ko ke leso ko sima nglan yoro kurwa daire la baro damna na wala baro damna na kunu colonel Assimi Goïta jamana nyama ya gabakuru brigade foloda o ka to ko cimenterie Atlas nam baro kon be ci wala folo ko sans savoir abdamine awo malini CEDEAO ablanda ko ambassadeur minga ko be misonga ke kula ala ko ke
Eric Seguchel ko ale ka ndula ci folo samata ka so samata so ka di karamo yayna ko te kunu sinia abla nan ko a donu so ngira chini ko sobe ay wala ka jobula ka fisiki ni ka fisiki ni ni fisiki ni na la don talbi so no lundi capteur de nouveau ala semenja ka fojigi abba kon be no chini la jere kan kula ni akwa so nga kunche ni jiga nyuma mbawyi nam ka nyashi mali machine CDAO ka la jere de kodo ma million duru jate be mali kono ko kongo konen be sonka olu sega ko so nyina ka so ke la kana mbaliani wati la ma kodo dowi M5RFP konna ko Modibo Siri be madame Sikoyatou Sow ani dorew olu asementia ka fokuti sukel ko kala mega ka nyimo ya la ko don tun ko tonkuna masaba fatura yelemani ko yela ko bamantia wala de dowa wala bingani kala wala do ablandan o nyini ngani be folo nam masaba mu ye kura uruji barakelaw de kura uruji malen kay mala aya tolama ka sementia fona ka foko musu ka tamano bulale no bi waso ka hakew beska lafa so nan dante wala taka nyisu ka hakew ma ko kanga tama kata fanga nyamo sula biso mandena ablandan nam ka sementia fona ka foko babel gano ale ko nyajira saka foko ulumunu ye ton sharia la fasa bawi ablay erbam sharia la fasa bawi nam oko olu koni ka sesrol dodiye ni kuru d'appel jabi kuramun ndiw kanyesu ka tabuluma nam l'indicateur de nouveau oko mutalike baber ganon ni a jew modu jara supa nunu ni musa timinin no oko ya jara saka fokuti treta la ko don ton nyemo yi donc elle est d'abord abla ni kala nga jugune mimi talike M5RFP kon nana ko madame si nunu koni bora nyamuga sukono ngaba ko droit la ko salaba kasara do koni kera fureta mobili do no corbiar koni camion ben don nyonche ablanda ko ma kele ni torakula shu de farala shuka auzu billah ay woto ko jana jaka jana ade ta shu farala shuka ako ko do ko quand même c'est ga jokar fa ne da balma bamu ani ngone da balma ni ngi dawal bamu de fi ko dole shu ta mobile mo do wollo camion bollo ka jete mi kabako ni yerde kabako na ngone nyeba fure jana jake lo kon na ima ko to tugo anga njo fulo lugateme fi ko dole na njo lugateme wa am so kata fi ko dole ngana ko ma haraba kuna anga tilanga anga na haraba mbogoti ni fla ablanda ko lu kon besa ani baloche ka so buke ansongo ko danteme wala ke la do yu badde be bugo o foku bla ulla hala kono foku ni makraba Allahu akbar mali d'aujourd'hui o ko mali ni sida o ka benyowa mi ni jigiyaw ba kan kusube ko yela ko si shoyel bina ke ako saraka dewa ani to do ayo ne refona to do nga ni ku tebeda ana laje uta sramu fe banyugo dante ale ajira ka foko war ko mi fora ko dira kuna fondilaw ma ko shugel man dorme mukan ay nga fo dorme kele hal tama kele dorme ka ko tama kele 5 francs ko dorme kele kama bo kaka la kuna fondil suni wonche oku abc muna de no ye ku ngana mu ne galon oku ayo de barake dro Allah banyugo kote ayo mamala ko wale tarabo esprit ki kala nonye kala jurla ka foko min kanga jeew makusube ko de ka foko warti ka warso no kala ko sra fla dron e wi shweni ke wale ka sobo yawo no ay sabana be o juma ka drogu sere fono wake ko fono wake o mamala ko fraka dondo ko ko nafulo ko do tongoro mi se fosifo mirar flama jala ko ji meri ko ale balaka nyafolu ke poli économique la no e kriblo mi sen do musaka ko to drawma seguligi nyamuga ko hukuma ko nana ko Mustafa Maiga ko ale ko ne cheboy mi ni a global benendo ale kana tubarkala mali tribune ba kunje
able puna ko sigile no resma la min be talika ka barake chuo di hukumu konna na chambre de mine nyamwala ko gelali no kusube o ko sigile no ka lamine seduka jabu makona lemi yedu jo na fuluko ministry kaso ke kenya ko geleya ani lakanango ye mali jamana chama chela ko sigu dem seni chama ko be no ko ulu kon talaka seka kalange wa ko kon bi geleya chama kono ni wati no ka so ko tabulu no ya blay aywa ima de ma position ima parti kata indépendant révolution gana sisa parti mamara bora de madela Miria Boral, RPM Boral, IRD Boral, Asma Boral. Maintenant, mon frère, n'est pas Miri Odo, il m'a fait ça, il commence ça. Maoma, Mbora de Mala, Capati créé, au Betayana. Maman le Betayana, il va Catayana, Soumale Tayana, Soumali Tayana. Un gros moment levé. Maoma ou faut que boire de malagata particulier au bet bien bureau au betanyana alors que dama mo be halibi hakli ni adama mo be ja ne mi le wodo do jatemina mi ci atina fo karawere do wala nere were do nka aywa jatemina gondo ne o jatemina de wa bo mo lamin tamina mais ton nu ma jaanyo no o mo jaanyo ibika ni sumbela ni bubé lu tamma jaanyo no ko sobe e ka dama kelen toy fujira ka bo mo fana be amta wu nyanyini u bora ka munun toy akilla lu bebe alfa numbe akilla ibe ka bora ka alfa de toy o bubé bora ka chemo nun de toy lu bebe ouais sumele bora ka jangunda toy jangunda fana be anta nyanyini comme bamana e bokolo kan anyini ayo jademna mundu ne fini miri la wala odo lesigli ko mo mu ne biele akuma kacha akuma kacha de bi e balo ere ma miru la mi jademna ne kuma mirina nga chendo ima mirala chendo jatimna nyana mabado anga nga nyini o de mama ko rom no benno ubisika anye foy nyefulu kanye mo bisina nu reba nyedo kanye foy kanye foy tubarakalla alni abitugno langu kanye foy o ka foy anga fam kote itrore jité kambe